Anga togodaw la masinakaw fi kɛlɛkaw olu tun ye degun sɔrɔ koyi kɛlɛ yɛrɛ ale bɛ Saloba o commune kɔnɔna na Bamaɲɔgɔnwale ɲɔgɔnwalekaw kɔnɔna na firi olu ka fala ye min ye pick-up dugudenw y'a fɔ cogo min pick-up 5 u nana n'o ye moto 200 kana n'o ye kana bi dugu kan maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ maa fata kɔni dama dɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ donsolaka minnu bɛ yen olu de karila ɲɔgɔn na min ye kɛlɛkaw ye olu kɔni ye welelima da kɛ sa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na k'u dɛmɛ nka fo kana se nin waati ma maa m'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ maa hakɛ min tora ko in senfɛ dugudenw kɔni caman dusuma kasalen don u bɛ ka welelima da kɛ yaasa wolomasiri tɔw bɛ se ka t'u magɛn cogo min yɛlɛmanikaw olu nisɔndiyalen don min ye armée dɔgɔkun tɛmɛnen kalo in tile 20 ale ye wulikajɔ kɛ jɔnkakaw fɛ yen ka Bamaɲɔgɔnwale ɲɔgɔnwalekɛba maaw k'olu kɔni bɔ baara la pewu bagan minnu bɛ yen k'olu minɛ nka bi min ye jɔnkakaw ye u ko tiɲɛ na armée bɛ yen nka olu sirannen don fala ye u ka n'u kɔ don sabula maa ninnu filɛ ni ser'u ka maa ma u bɛ segin ka na dugu kama o la sa armée kɔni b'u kɛrɛfɛ nin waati in na nka u t'a fɛ ko u ka taa dɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na min ye olu ka sugu ye olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye jɔnkaka yɛrɛ suguba ye baara bɛ se ka k'o kɔnɔna na cogo min na ka dɔgɔjɔli baaraw kɛ ka ɲɛ o y'u ka laɲini ye maa minnu bɛ yen n'olu sigilen don Gawukaw fɛ bɛn ni kelenya ɲinini na cɛfɔ ni kan bɛ la Gawo marabolo la kalangɛrɛw olu kunna yaasa u yɛrɛ ka se k'u ka baara kɛ cogo dɔn fɛɛrɛ min sigilen don sen kan sa n'o ye baɲumankɛtɔnw ka fɛɛrɛ ye mara ale ni kunnafoni olu de nana ka na kalansen k'u kunna hakili jagabɔ kalansen senfɛ sa maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ka se ka dɔ fara u ka dɔnni kan wulikajɔ ni cɛsiri don nataw la sa u ka se k'u jeniyɔrɔ fi bɛn ni kelenya ɲinini na Gawo ale kɔnɔna na Kitakaw fɛ ekɔli karamɔgɔw ka kalanso ɲɔgɔn dan maa 300 olu kɛlen don k'u kanbɔ o ko nɔfɛ n'o ye IFM ye baara in kɔni daminɛna sibiri tɛmɛnen utukalo tile 22 Kitakaw fɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 343 muso 169 o de bɛ ka ɲɔgɔndan in kɛ a jaabi ɲuman mana na sɔrɔ sa olu na se ka taa min ye ekɔli karamɔgɔw ka kalanso kɔnɔna na min ye ɲɔgɔndan so kɔni o ye 22 ye Kita Academy ko labɛnnen don ale fɛ sa ale de fana ye baaraw sigi sen kan yaasa nin ko bɛ se ka kɛ cogo min na ka ban ka ɲɛ karamɔgɔ ɲɛnamaw ka se k'olu sɔrɔ ka taa karamɔgɔw ka kalanso kɔnɔna na sugubulon sigili jɛkulu min bɛ an fɛ yan ni ale bɛ sugu sigi an ka jamana kɔnɔ sanni feereko hukumu kɔnɔna na ale y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen min ye baara min bɛ sen na sa a daminɛna ni kalo tile 24 a bɛ kuncɛ kalo tile 28 alamisa nata in kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen baara in bɛ tali kɛ mun na sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faso ka sugu sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko marché public collectif fɛrɛ kɛnɛ u y'o de sigi marabolo 12 min bɛ kɔlɔnjɛba cercle yɛrɛ kɔnɔ Kajana ni Fakola ni kɔlɔnjɛba yɛrɛ a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen mara ka bolo baarakɛla minnu bɛ yen ani service technique minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen wele no ka na kɛnɛ in kan préfet n'o o ye Boubacar Umar Traoré ye ko ɲɛnabɔra ale yɛrɛ ɲɛna min ye jɛkulu ye n'o ye sugubulon sigili kɔlɔsili jɛkulu in ye sa n'ale bɛ sugubulon ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ Alassane Ba ale yɛrɛ tun bɛ yen mara ɲɛmaa caman tun bɛ yen sa baara in bɛ tali kɛ u ka se ka faamuyali kɛ sanni feereko ta na sira fɛ sugu minnu bɛ sigi jamanadenw tɔgɔ la ale sanniba minnu bɛ kɛ ani baaraba min bɛ se ka sigi u ka fɛɛrɛw la olu baaraw ka se ka dɔn yaasa cogo min na baara ka kɛ jɛlenya kɔnɔ majɛw kana ye a la wa mun ye jaabi ɲuman ye fana ka se ka sɔrɔ sɔrɔw u ka don donda fɛ jaabi ɲuman ka se ka sɔrɔ baarabaw kɛli la u ka marabolo ale kɔnɔna